kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye dɔgɔkun kunfɔri daminɛ don octobre kalo tile 4 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la radio Benga ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Jisigiyɔrɔ min bɛ Selengekaw fɛ yen kulu min ɲɛsin bɛ o yɔrɔ tangali ma ani Marakala baraji n'u k'a ma ko CGSM u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ waleya arabadonya tɛmɛlen Selenge. Nɔnjigiso dɔ la anw fɛ yan Bamakɔ baara dayɛlɛ kɛra n'u k'a ma ko Atelier national de restitution des résultats ka ɲɛsin lajaba minnu bɛ kɛ siraba kanboli o lahalayaw la ka ɲɛfɔli kɛ olu la. Kulu min bɛ n'u k'a ma ko Coton 4 n'o ye jamana 4 min jɛlen bɛ kɔɔri la u bɛ wulikajɔ la ka mɛriw don kɛrɛnkɛrɛnnen la mun ɲɛsin bɛ kɔɔri o lahalaya ma. Dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce Maraka fama ka journal Bamara lamɛnni la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na Selengekaw fɛ jisigiyɔrɔ min bɛ ani Marakala baraji n'u k'a ma ko CGSM kulu min sigin bɛ o lakandali ma u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ waleya arabadonya tɛmɛlen Selenge a kɛra directeur national de l'hydraulique o ɲɛmaa danga ɲana n'o ye Juro Bokum ye. Laɲini minnu n'olu kɛra nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ o de ye direction nationale de l'hydraulique k'ale ka wulikajɔ kɛ a k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ yamaruya sira minnu kan ka taama olu bɛ se ka waleya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jisigiyɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ Kulikoro Kirango jijigin waati u se k'a lajɛ baara minnu kan ka kɛ ADMSA n'ale ɲɛsin bɛ kuranko o lahalaya ma ale ko fɔ wulikajɔ de ka kɛ ji hakɛ min ni mago bɛ o la ani météo kɛn bɛ ka ji hakɛ min nata min fɔ jateminɛ bɛ se ka kɛ olu la cogo min na k'olu danbɛri ka bɛn ɲɔgɔn ma yaasa ji hakɛ min bɛ yen n'u k'a ma ko mètre cube o 348 o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka mɛriw septembre kalo sa waati ma san 2019. Dunanjigiso dɔ Bamakɔ yan ale ye baara nundon siraw waleya n'u k'o ma ko ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin jaabi minnu n'o bɛ darakili minnu bɛ kɛ siramakaboli o siratigɛ fɛ ani o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ minnu ye da dumunifɛn olu sanni feere munumunu cogoyaw la u kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ siramakaboli la lajaba minnu bɛ kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye olu kɔlɔlɔw bɛ kɛ da dumunifɛnw olu ka taa ni ka segin o gɛlɛya ye fo k'a kɛ o lajaba minnu bɛ kɛ sirabakaboli kɛbaw ma olu fana bɛ da dumunifɛn sɔngɔ gɛlɛya 100 saradala fo 25 bɔɲanko o bɛ fara kan ko ye min n'a kan ka jate minɛ da bɛ se ka sigi sirabakaboli darakili kɔlɔlɔw la cogo min na. Jamana 4 min n'olu jɛlen bɛ kɔɔri la o yakubayali siratigɛ fɛ olu y'a laɲini k'u ka fara ɲɔgɔn kan Benin, Burkina Faso, Mali ani Tchad. OMC n'o ye Organisation mondiale du commerce n'olu ɲɛsin bɛ jago ma diɲɛ bondakun kan jɔn fiyɛbagaw kɔnɔ. Genève kaw fɛ yen k'u bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnen welewele da mun bɛ ɲɛsin kɔɔri ma octobre kalo tile 7 nata a k'u na danmɛriw ka bɛn o ma ni ɲɔgɔnnajɛrɛ min filɛ diɲɛ bondakun kan k'a na kɛ sababu ye ka ɲɛdama kura di kɔɔri lahalayaw ma diɲɛ bondakun kan jɔn fiyɛbagaw olu kɔnɔna na. Wolomasiri taba polisilaka maa 4 bɔɲanko olu bɔnɛna u nin na o kɛra bololamaramafɛn dɔ o lajaba senfɛ maa dɔ fɛ préfecture de police parikaw fɛ o kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko maa min ye nin waleya cɛjugu in yɛrɛ kɛ k'a san 20 de ye nin a bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u ka solonadon jɛkulu polisilakaw olu tɔgɔ la olu de y'o kuma fɔ Luc Travers ale de y'o kuma in sɛbɛntiya solonadon jɛkulu maaw olu ka fɔ la u ko cɛ in k'a yɛrɛ mɛnna yɔrɔ in na in dɛ maaw darakili a y'a daminɛ a ka cakɛyɔrɔ kɔnɔna na ka tila ka bɔ kɔ kan tuguni ka taa maaw lajaba a nana laban polisi maa 4 olu bɔnɛni la u nin na nin bɛ dan sigi bi la selu lamɛn labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔn na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin Maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka Maraka fama ka reportage vidéo yɛrɛ fɛnɛ lajɛ a bɛ taa Malizoom ale page Facebook sanfɛ an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ a ye dɔgɔkun k'u foriko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Maraka fama ka bi journal Bamara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.